Tiɲɛna a kɛra fama ye aw denmisɛnninw filɛ nin ye aw ka kɛlɛ tɛ ban na Kori ni Pupɛ de tɛ kɛlɛ la dɛ. Ayi tanti ne ni Pupɛ tɛ ɲɔgɔn na koyi komi ne kun taara an ka dugu de la o de ne fama yan ma. O ɲɛna yɛrɛ de n'i taara bɔ ka village la kɔni tiɲɛna i ye ko ɲuman kɛ o la o diyara n ye kosɛbɛ. Tanti Jani mɛna n yɛrɛ kan koyi. Cogo di? Jani ye mɔgɔba de an ka dugu la. Awɔ kɛ ne yɛrɛ taalen an ka village la an ka ɲamakala minnu bɛ yen olu de y'a yira ne la k'a fɔ ko ne ye mɔgɔba ye. Cogo di? K'a ta ne fufafuw ne kulomasamaw ne mɔkɛw fo ka na se ne faw ma u donna nin bɛɛ la k'a bɛɛ ɲɛfɔ ne ɲɛna. Aw ka dugu ɲamakalaw. Jan an yɛrɛ ye mɔgɔbaw de ye ne yɛrɛ kun t'o kalama. I ɲɛ b'a la kɛ fɛn min Bamako man ɲi Bamako de bɛ adamaden fili a yɛrɛ ma. An ka famille si tɛ yen min delila ka taa an ka village la i mana fɔ min ɲɛna o b'a fɔ ko subaga bɛ yen dɛ ni n taara o b'a kɛ tan dɛ o b'a bɔ tan mais alhamdulillah ne taara ka na foyi ma ne sɔrɔ. Tiɲɛna n denmuso i ye baara ɲuman kɛ nin ye i t'a la fo k'i segin bi filɛ nin yɔrɔ min na alhamdulillah baasi foyi tɛ n na. i bɔ ko 7 i y'a bɛɛ lajɛlen dɔn e yɛrɛ ye mɔgɔ min ye bi e yɛrɛ y'o dɔn ka e to Bamakɔ kɔnɔ yan e bɛ se k'o dɔn cogo di? Ayi ne t'o dɔn. Tiɲɛna i ye hakilila ɲuman sɔrɔ nin ye k'i to denmisɛnniya kɔnɔna na ka ko ɲini k'a dɔn yɛrɛ e yɛrɛ ye jɔn ye i sera k'o min kɛ nin ye koba di ye. Adamadenya la f'i k'i yɛrɛ dɔn di sabu n'i m'i yɛrɛ dɔn i bɛ kɛ dɔ wɛrɛ de ye. O t'a bannen koyi an ka village la yen foro belebele de b'an bolo yen wa dugukolo fɛnsɛnlen bɛ fan bɛɛ fɛ an bɛ Bamako luwanse la yan ne taara n ko n y'a ye tellement que n ma d'a la n jɔlen n kasira de. Allah a filɛ nin ye dɛ tɔnɔ ka jan so la n'a fɔra e yɛrɛ da filɛ k'a fɔ sisan k'aw ka dugu la ko nin foro belebeleba in bɛ aw bolo yen nɔ aw bɛ maɲumantɔ ko la Bamakɔ kɔnɔ yan luwansew la wa hali a duman tɛ fɔla aw ye i m'a dɔn k'a fɔ k'o ka gɛlɛn sa aw dɔrɔn tɛ o aw n'aw ɲɔgɔnna caman de don a dɔw filɛ nin ye n'i ye so ta ko kuma f'u ɲɛna a b'i n'a fɔ i ye tasuma kami de ta ka bɔ o sanfɛ e min filɛ nin ye bi alhamdulillah mɔgɔ tɛna n'i bɔkolo kɔni f'i ɲɛna e yɛrɛ ye mɔgɔ min ye e y'o dɔn sa. ne yɛrɛ ka village la taga kun tɛ ne yɛrɛ kun t'a dɔn n ye mɔgɔ min ye mais an filɛ don min na komi bi Bamako kɔnɔ yan ne kan k'a dɔn n kan ka ko kɛ cogoya min na. Alhamdulillah wallahi i ma fosi fɔ ni tiɲɛ tɛ n'i terimuso na i t'i ɲɛ ma i k'a fana nɛgɛ n ye yalasa a bɛ se ka taa b'u ka dugu la cogo min n dɛsɛra a la diɲɛ kuma fosi tɛ yen n ma min fɔ Pupɛ yalasa a bɛ se ka t'u ka dugu la a ma sɔn a bɛ ka siran na ko n'ale taara ko ale u kana taa ale faga ye u kana taa ko dɔ k'ale o de b'ale kunkolo la ka yaala a nɛgɛ n ye n b'i deli yalasa a bɛ se ka sɔn cogo min. n y'a mɛn problème t'a la n bɛna kuma a fɛ u b'a fɔ ko subagaw bɛ yen dɛ u ka dumuniw tɛ se ka dun dɛ ka sɔrɔ nin si tɛ tiɲɛ ye ne yɛrɛ bɛ taa yen don min na walahi u girinna ne kan de fo ka tila ka ne yɛrɛ maloya ne yɛrɛ bɛ segin don min na hali nali yɛrɛ kun nege tɛ ne la tuguni an yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la Pupɛ yɛrɛ dun. I ye tiɲɛ fɔ koyi a taara dugu kɔnɔ an sigiɲɔgɔnmuso dɔ filɛ kɔfɛ yan fɛ o denmuso de jiginna o ka denkundi bɛ ka kɛ dugu kɔnɔ dɛ u taara yen n b'a dɔn a mana kɛ cogo cogo ani fitiri cɛ a bɛ segin ka na. n y'a faamuya komi ne nana ne n'a kun famana
ne kun b'a fɛ ka n'a lajɛ mais o tɛ problème ye ne bɛ taa n'a nana i b'a fɔ a ɲɛna ko n fɔra a kɔ ni ala sɔnna n'a nana n b'i ka ci fɔ a ɲɛna n'i taara ko n b'i ba fo a b'a mɛn ne taara denmisɛnninw nɔ tɛ o nin ye an denmansaw de nɔ ye n'a kun y'a sɔrɔ an y'u bɔdugu yira u la ne tɛ jigin sisan denmisɛnninw na n'a fɔra anw yɛrɛ ma taa anw ka dugu la o denmisɛnninw bɛna sira dɔn cogo di ka taa ala k'a ɲɛ k'a d'an ma Allô? Ouais, quoi? Ça va? Tiens, est-ce que le camarade plage du temps serait quoi? Hein? Bro. Ah, ok. Oh. Après, on est dans ce qui tantôt tété. Non, c'est pas possible. Ah! Donc, ben là, c'est des gars qui font quoi? Tiens, donc, tu vois qu'il en a comment la vie? Eh, bro! Anche, Ça va? ouais, ça va. Comment ça? Ouais, donne. C'est moi, c'est qui? Ah, voilà, il y a beaucoup de gens tantôt. Ah? Ah, tu me n'as dit que j'ai canté quoi? Donc, il m'a tabaré la bière. Koro, kon ma do am domina go bi sam barako do flane amano ko. Yaay, ora to mata. Ah, te do fana o yɛrɛ nɔ ye n'o tɛ n'a fɔra ko an minnu ye kalan kɛ ka tila kalan na ka tila ka taa métier kɛ aw fana bɛ k'aw ban bi bi in na o métier kelen ma ko f'a ye kalan min kɛ ko f'a k'o baara de sɔrɔ o ko bɛ ɲɛnabɔ cogo di? Koro, i b'a dɔn dɛ an ka nin barako kuma ye an k'a bɛɛ dabila. I yɛrɛ i ka nin fini ninnu a b'a kɔnɔ dɛ. Ah, dɔgɔ i yɛrɛ y'o jateminɛ. Walayi i ka nin fini ninnu b'a kɔnɔ yɛrɛ. Ah, voilà, mais ni yɛrɛ filɛ nin ye, ni ye bɔgɔlan de ye hali ni i yɛrɛ ma se ka a kɛ fɛn ye k'i bɛ a kɛ feerefɛn ye i kɔni i bɛ se k'i labɛn n'a ye ni mɔgɔw b'i ye cogo ɲuman kɔni na o fana ka fisa ni a fɛngɛ ye. Ah, Koro, bon, toujours e bɛ ka na ni baara kanali la ne y'o de f'i ye n k'an ka baara kana an ka baarako kuma in yɛrɛ de bila quoi. E dɔgɔ cogo di ta? Parce que i b'a dɔn ne tɛ se k'a faamuya ne ye kalan min kɛ ko ne ka tila ka taa baara nasugu dɔw la ne tɛ se k'o kɛ quoi. Baara jumɛn de ka di e k'a k'o la sa? Bon, actuellement ne ye kalan min kɛ c'est-à-dire ne ye kalan janbaw de kɛ n'a ma ɲɛ ne ye kalan janba kɛ ne tɛna se ka taa don baara nasugu dɔw la ten quoi ka n ka kalan bafoué sinon n'i ye ne yɛrɛ ɲininka ko baara min ka di ne ye ne b'a fɔ c'est-à-dire bureau kɔnɔ baara ninnu de ka di ne ye en un mot quoi. C'est-à-dire ka taa n sigi hali ni n taara bureau kɔnɔ n bɛ fɛ ka kɛ chef d'entreprise dɔw fana de ye parce que n tɛna taa n sigi bureau kɔnɔ ten dɛ. E sigilen bɛ k'o bɛɛ de makɔnɔ ah mais n terikɛ i bɛ mɛn i yɛrɛ kan o la dɛ. N'i bɛ to yiri dɔ de la ka yiri dɔ bolo la sɔrɔ ne ko k'e b'i sigi ten tɔ f'e k'i ka baara de sɔrɔ i bɛ mɛn ten tɔ baarakɛbaliya la dɛ n terikɛ. Kɔrɔ ne dun fana m'o sɔrɔ a kuma fana bɛ a bɛ gɛlɛya dɛ. E ko k'o kalan ko kuma min fɔ an ye san joli de k'o kalan ye e bɛ ka taga sira kelen min kan an bɛɛ taga o sira kelen de fɛ mais an y'a ye ko o tɛna ɲɛnabɔ o de kama an wulila ka don métier la. Kɔrɔ dɛ i b'a dɔn est ce que e tun tɛ 40 di yan n bɛ te sigi sisan pour que i ka te min k'i ka walawala quoi parce que ne ɲɛ b'e la cogo min na i t'i cogo la quoi. E fila k'o 40 ko kuma min fɔ o bɛ sɔrɔ métier de la n'a sɔrɔ e tun bɛ k'i buru métier dɔw la sisan b'a sɔrɔ o tɛ sɔngɔ nin kan ka sɔrɔ e bolo. Je sais n m'o dɔn mais i b'a dɔn ne kɔni ne tɛna se ka kalan janba kɛ ko ka tila ka taa don métier sugu dɔw fana la kɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn ça c'est pas joli à voir dɛ bilahi ah. ne ko sugu bɛɛ k'i fɛ wala n bɛ se k'i kalan bɔgɔlan na. Ah kɔrɔ ne b'o dɔn sa ne b'o dɔn mais bɔgɔlanko c'est-à-dire n'a f'i ye cogo min na ne tɛ fɛ ka taa don baara nasugu dɔw de la quoi ah wala bi. baara in filɛ nin ye n'i b'a la i ni mɔgɔba caman bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn o bɛ se ka ko caman las'i ma e bɛ se k'i to o kolen kɛli la e ni mɔgɔ dɔw bɛ se ka don ɲɔgɔn na a bɛ se k'i ka baarako ni nɔgɔya e bolo e bɛ se k'i to la e ka baara yɛrɛ ye min ye i b'o ɲini i b'o sɔrɔ o kɔnɔna na relation filɛ nin ye a bɛ tisse de mais ne ko k'e k'o bɛɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen na a dan ma hali mɔgɔw bɛ ka kuma minnu fɔ aw ma sigida la an dɔgɔninw dɔw ye an t'an tulo d'olu kumaw kɔrɔ. Kɔrɔ n bɛna fɛn dɔ fana f'i ye e ko mɔgɔw bɛ ka kuma minnu fɔ olu dɔw ma jɔ an na ten sa an kɛra kogo ye o ko la koyi. Cogo de la. parce que ne bɛna fɛn dɔ f'i ye an t'an kɔ kuma mɛn ninnu bɛ sɛgɛn nin na u bɛ tila ka dabila walayi ni mɔgɔw kɔni ka kuma kɔni don kɔni kɔrɔ kana n'olu lamɛn
bɛna fɛn dɔ f'i ye dɔrɔn a bila i kun na ka fɔ c'est à dire mɔgɔ kan quoi nafa t'a la nafa tɛ mɔgɔ kan lamɛn la koyi an kɔni bɛ yan. dɔgɔ ɲɛ b'a la a bɛ komi e yɛrɛ ka tɛ ka gɛlɛn dɛ n bɛ ka kuma f'i ɲɛna walasa i ka se k'an faamuya mais n'i ko k'i t'o faamuya n dabali bɛ ban i la dɛ. ne y'i faamuya koyi mais e bɛ ka ko girin cogo sugu dɔ la baara t'o fɛn ye sinon ne ma fɔ n t'a kɛ o m'a kɛ mais ani girin de tɛ taa quoi i y'a ye sinon m'a kɛ o m'a kɛ. kana na k'i hakili la ko i bɛ ka conseil minnu d'a ma k'an tɛ k'a faamu an bɛ k'a faamu hali o don ne ni Momo tun b'i ka kuma la an ko grand frère c'est à dire grand frère ɲuman min yɛrɛ b'an bolo sigida in na e de don parce que i bɛ mɔgɔ faamuya trop quoi ya mais sisan ne tun bɛ fɛ ka n'a sɔrɔ Binani ko ye a bɛ gérer ou bien a tɛ gérer ah. dɔgɔ Binani ko in tɛ problème ye koyi Binani n bɛ Binani d'i ma mais ne tɛ fɛ don wɛrɛ ne ka na ka n'i sɔrɔ nin cogo de la. an bɛ baara kɛ o kɔrɔ n'o de f'i ye wala a m'a kɛ n'a f'i ye cogo min na dɔrɔn a kana na k'i kɔnɔ k'i ka kuma in a bɛ ka don a tɛ bɔ wala a bɛ don yan dɔrɔn a tɛ bɔ. sera ka don kɔnɔ o bɛ diya ye parce que a ka di n ye k'aw ye yɔrɔ min na o tɛ tantɔ ye est ce que y'a faamuya. awɔ n y'a faamuya sinon Binani ko in n'i kun sera ka ne premier kura kɛ chap wala. ok donc problème foyi t'a la. awɔ Binani tɛ. awɔ non kɔrɔ merci non n bɛ premier kɛ chap ye sa. donc o ma k'i ka thé min n bɛ na y'a mɛn. e bɛna taa. awɔ n bɛ na. i kun t'i sigi dɔrɔn an ka. e ka n thé min n bɛ taa ci dɔ la don wɛrɛ n bɛ na an bɛ thé min ok kɔrɔ. o la an bɛ baro caman kɛ o. kɔrɔ non merci. mɔgɔw yɛrɛ bɛ kuma dɔ fɔ k'i bɛ mun ɲini sunkalo la n'i y'o sɔrɔ sunkalo makɔnɔ o tɛ tare ye. vraiment merci mais ne ma se ka fɛn dɔ de faamuya kɔrɔ in ka ko la quoi. i t'i yɛrɛ kungo jɔrɔ ni mɔgɔw kungo ye ne ko i ka Binani dɔrɔn di yan dɔrɔn i k'i dabɔ mɔgɔw ka baarako la an ye baara kɛ an ka baara kɛ a mun bɛ ɲɛ sira la fosi de tɛ se i ma n'a mɔgɔw dala dɛ baara kɛ a don ta a bɔ tantɔ an fɛn k'an tɛna kɛ yan. ne kɔni bɛ mun fɔ tant que ne ye kalan mun kɛ ni ne m'o baara sɔrɔ jamais n tɛ baara kɛ comment ça an mɔgɔw tulo kɔrɔla dɔrɔn baara. ne ko e ni si bɛ ka ko n yɛrɛ kɛla cogo di. ko ne ni si bɛ ka ko wa e ka mun b'o la. ne ka mun b'o la wa o don ne ma ne bila ko n ka taa kuma si bɛ fɛ yan. ne y'i bila ka taa kuma fɛ e taara kuma fɛ yan e m'i ja sɔrɔ ne la dɔn e ka mun b'o la. o don e ma ne bila ko n ka taa kuma si bɛ fɛ. ne y'i bila ka taa kuma fɛ e kumana fɛ yan aw tɛ wuli mɔgɔw ka mɔgɔ dɛmɛ a kungo la fo n'a ɲɛnabɔra kuma min na subaga bɛ ɲina nka a ye min den don o tɛ ɲina dɛ. tiɲɛ vraiment e yɛrɛ bɛ GP ka ko don quartier ye ne ka taa GP kama sisan ko n bɛ ka kuma fɛ bon a ka kara yɛrɛ ta ka da ne kan a ko bɛ kɛ cogo di. e y'a ɲɛɲini k'a dɔn e m'a ɲɛɲini k'a dɔn e m'a ɲɛɲini k'a dɔn ko min bɛ ne na ni ɲɔgɔn cɛ o ne ye kuma ɲɛf'i ɲɛna dɔrɔn i y'i ja sɔrɔ ne la non a bɛ taa GP ka ko a donna dabɔ ne ka foyi t'o la wa n tɛ fɛ i ka ɲininka a la tuguni y'a mɛn aw b'a n'a figiya la nin. cɛ vraiment a ma se an ka ɲɔgɔn dɔgɔya dɛ e fɛ danga de bɛ ne quoi e b'i ka kow kɛ ka tila ka na ne nɔfɛ ko ne ka taa GP dɛ e tɛ GP dɔ kari in kɔnɔ. fɛn bɛ e kɔ min ka jugu ni danga ye an bɛ ɲɔgɔn dɔgɔya ni dɔgɔyalima ɲini i b'a sɔrɔ e bɛ ne dɔn e bɛ k'i tugu e ma se ka min kɛ GP la e bɛ n'o kɛ ne de la. parce que e de y'a laɲini munna e bɛ na ne ɲininka n dalakan mɛn. i jo bɛ na. n jo b'i la hali sini ni ye dɔgɔyalima ɲini i b'o de sɔrɔ ne bɛ min f'i ye i da bɔ ne ka ko finman n'a jɛman na i da bɔ a la i y'a mɛn aw t'aw ja sɔrɔ mɔgɔ la fo ni mɔgɔ mago jɔra aw la wagati min. cɛ ni mago bɛ ne la ne tɛ se fɛn min na kana na ɲini ne fɛ ne tɛ se k'o kɛ dɛ fɛn o fɛn ka gɛlɛn mɔgɔ ma cɛ kana mɔgɔ bila o la sa. bon ni e b'a dɔn e tɛ se k'a ɲɛnabɔ mun na e bɛ ne ɲininka yalima a ɲɛnabɔra ou bien a ma ɲɛnabɔ cɛ mɔgɔw ka ca koyi n'i y'a ye ne gɛrɛl'i la k'i ɲininka de sabula an bɛ ɲɔgɔn dɔn de n'o tɛ mɔgɔ baden de bɛ jamana in kɔnɔ yan mɔgɔ baden de bɛ quartier in kɔnɔ yan munna ne ma taa ɲɛfɔ olu ye b'a dɔn e ye service demandé ne fɛ n'i yɛrɛ ne ma se ka taa ɲɛnabɔ ne yɛrɛ sera ye GP ye e bɛ GP dɔ quartier in na cogo min ne fana b'a dɔ ta cɛ filɛ nin ye a ka ko yɛrɛ de ma nɔgɔ GP ye a bɛ ka balifu bin mɔgɔw kan ne ka taa GP nɔfɛ sisan ko n bɛ taa e ka intervention la n'a taara baga ne yɛrɛ ma ye dun ne bɛ mun fɔ o tɛ ne kɛlen ye ka kɔngɔ ɲini ka se n yɛrɛ ma
ne fam ni mɔgɔ bɛ hɛrɛ la aw bɛ jɛn k'o hɛrɛ tila ni ɲɔgɔn cɛ nka ne kelen filɛ nin ka problème fitinin sɔrɔ e filɛ k'i mabɔ ne la k'a yira ne la k'a fɔ k'i mago tɛ n na fo problème ɲɛnabɔ nin ko in kɛlɛ ne ye nin jugu bɛɛ dɔn aw bɛɛ n tɛ perese aw ma aw mago bɛ tila ka jɔ ne la cɛ n ka cɛ i jugu tɛ ne ye koyi i ka ko de ka di ne ye mais mɔgɔ tɛ don kulu kɔnɔ k'i fali fɛ ko k'a jɔcogo ka ɲi dɛ e fana k'o jate minɛ ni mɔgɔ bɛ don lɛ fɛ kulu kɔnɔ tuma min na an b'o ye ne bɛ fara mɔgɔ minnu kan ne b'a dɔn cɛ n ka cɛ n bɛ kelen f'i ye bi n'i y'a sɔrɔ nin de y'i ka mɔgɔya kɛcogo ye a tagabolo falen a don au moins ni n sera ka kuma dɔ fɔ ne min bɛ n soulager dɔɔni ne tun b'o faamu o tun bɛ se ka n hakili sigi dɔɔni nka k'a yira ne la k'a fɔ k'i mago t'a la i ka sira foyi t'a la o b'a yira k'a fɔ ko ne ka problème t'i ka problème de ye c'est vraiment cɛ adamadenya bɛɛ bɛ fili ka da i ka cɛ kan sa Zepe ka kara dɔ delila ka bin ne kan o labanna cogo min ne de b'a dɔn e mana fɔ ne ka taa n sen fereke nin na cogo i yɛrɛ ka jate minɛ sa n y'i faamu sa mais e fana i ka la i k'an faamu t'i faamu i bɔnda la problème tɛ ne de la nin i fana k'i jija problème ka n'i sɔrɔ de i y'a faamuya bilahi ni problème min sɔrɔ n'i y'a kuma sara ne la ne t'a foyi t'a ah vrai Zena o don e ni mun fama ka o don yala in na cɛ yɛrɛ la bɔli tun man di ne nka an ka munumunu a fisayara ne ma kosɛbɛ yɔrɔ ne y'a dabɔ o de kama pour que hakili ka se ka lafiya i ka ɲinɛ ko caman kɔ parce que nin waati in na cɛ y'a jateminɛ ko cayalen kun na kojugu a to ka bɔ ka yala ni sugu i y'a ye o bɛ ɲinɛ kojugu walayi bonsoir Zena hakɛ to an ka ɲɔgɔn ye dɛ e b'a fɔ e ni ne ka ɲɔgɔn ye ko bɛ ne cɛ de fɛn tɛ ne cɛ dɛ n b'i deli yɛrɛ de fara hali i ka taga ne tɛ fɛ bilen mɔgɔw k'an ye e ni ne ye ɲɔgɔn fɛ a ka ɲi taga i ko jumɛn Zena est-ce que i bɛ ka kuma min fɔ i bɛ k'i miiri fɔlɔ wa fɛn min ma daminɛ fɔlɔ e b'a la k'o bannen don ko ne ka taa Zena i t'i miiri ka ɲɛ kulonkɛ dabila sa wuli an ka ɲɔgɔn sa Vara e bɛ mun de nɔfɛ n m'a f'i ye n ko n tɛ fɛ an ka ɲɔgɔn ye cɛ min f'i ye e m'a mɛn dɛ cɛ tɛ ka bɔ yan n bɛ yen kɔrɔ ne n'e tɛ kuma la i y'a faamuya ne ni Zena de bɛ kuma la Zena kɛ kulonkɛ dabila sa wuli an ka ɲɔgɔn ye sa i delila yɛrɛ de Vara n b'i deli ala kama diɲɛlatigɛ ko o ko ban wagati de b'a la i ni ne ka kanu a banna a décision a ma bɔ ne la dɛ a bɔra e de la ne ni ko bannen Zena sabali sa ne y'a faamu dusu nin bɛɛ ye dusu bɔkan de i dusu de bɔlen don sinon nin t'an kɛlɛ ko fɔlɔ ye o an ye kɛlɛ caman kɛ mais an tilala ka bɛn a ko la i delila yɛrɛ de an ka nin ko in kɛ ji bɔnnen ye quoi Zena cɛ n b'i deli sa kana to jugu ka yɛlɛ an na sa ne b'a dɔn an bɛ don min na ko bi ne ne ka ko in dima bɛ mɔgɔ sugu dɔw la an bɛ don min na ko bi quoi c'est pas la peine quoi mais ne b'a ɲini fɛ kana to olu mɔgɔla sugu dɔw ka yɛlɛ an na quoi an ka ko in man di mɔgɔ caman ba de mais kana i delila sa ala ma ne tɔɔrɔ ne tɛna n yɛrɛ tɔɔrɔ e nɔfɛ ko kanu ye tiɲɛ mais a tɔɔrɔ ma yɔrɔ dun tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka n yɛrɛ tɔɔrɔ i nɔfɛ bilen a ka ɲi tantɔ ne ye ko bɛɛ k'u e kama mais i m'o dɔɔni s'il te plaît wuli an ka ɲɔgɔn ye i delila yɛrɛ de bila dɛ n ma fɛ ka ɲɔgɔn ye a b'a fɔ k'i ka taa ka bɔ yan n bɛ yen à partir de aujourd'hui n tɛ fɛ ka yan ka yɔrɔ y'a mɛn bon Zena lajɛ n'i y'a ye ne cɛ ɲɔgɔn b'a da sago fɔ ne ma nin bɛɛ ye e de nɔ ye n'o tɛ fan wɛrɛ fɛ bilahi ne cɛ a tɛ kun la yɛrɛ walahi mais Zena ne bɛ taa mais ne bɛ mun ɲini fɛ yanni i ka taa i miiri ka ɲɛ
Thank you.